hade ngana baro ame okene belebele kono ngana ane ngana tigi ngana ane ngana mine ngana ane ngana tigi jumen kadi ngana tigi ya ngana ane ngana mine ngana jumen kadi ngana mine ngana ya ngana okakene do ngana mine ngana akakene do ngana baro shuna anyosor akene belebele ale konnana kulawalela magoro ko nyondala je blokono ninga guno ninga afalen fale balo ko mekeni oye nyanamaya ningo o buga ngabi minye ikalo ka mo nyama ni oye kefade alhaji bura boygo dangro baye ako adoni adeke ale corona akelenye akwa evve zoro ani limono budget alla alislamaya ayo okofo ladria obora okono nigo alhaji bura boygo mali dedo wa faso dedo mi na ye faso kunawolo ni ka faso ninga ajira aflebawla akomu ako tubsimlay obi tafoka furay ay jiri ayo obara ani alquran kolo ani krisu kani belajele ka afaranyonga ninga manivu mogodla bongono banawla kata se manivia ere gardiye tiesra fe kata se adamadiya dabari jugu aye nin belajele aye nin nyenyini ka manivu misika lafiya chomuna ka do ka foko ala ale kelenye ako atibla manivinye nga ala ya so femina ani mawbeje ola o sina ala ya angardiga do o berebele de la nyodo vongo sungo ama korobaya do sokoro ale wuliki itama ko tama ko be wulubo koloka ke fadde ala ya angardiga do ala be ka ke kala bangoro kaye karamoro gogo abarka bamago gogo abarka malion ko abarka faso ko na maw a olu ko abarka ke fadde salamu alaikum assalam ke fadde suna awa nayiye awa ay jinatigi tieno nayiye suna awa ay alquran kolo ay amugonye mai tiendo tason nayiye awa ay nasitigi tiendo kebade ne anye awa anye doso kamalenye tiendo kebade ala yison awa ima kafa awa ima yada awa kinyada minaka awa kinyada arafaka awa kebade iye kalamoro ko yukuna wolo awa o niye kala la zoro shina barokono awa ame kuma dima tiendo e kalli mono fu awa bismillah tason nindirani nam ambe mali chemaniu anamuso mako befo okage tason nam ando kun sabat nyeni okara antifono tason atanga fono kebade be fono shina tasoni wallahi bige bitate kaseti yeda abada anyi rasigilini ame sujo kono ya ultimala snoko make filamu nyero ges noko dabla ate ko bule mena fono sis tasoni ya enquête me kumala o diara anye minke boli kuma be anka fo auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim la ilaha illa huwa alikayu la takujiku sunnatu wala nomi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi docteur la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bismillahir rahmanir rahim asbunullahi wa ni'mal wakeel tanane kumay nyefora ke bade ni diara anye tazali fono ma ni diara anye awo kubi ni diara anye tiendo shuna amadi alebe kana kono awa baro atifu ako awa baro atasi ako awa anala kala num fana be kana kono shuna awa ewa ko oku bismillah awa bi amina do nyalula tasoni amadu nala kala no bi sigi ki nyejo da kala ba flaro u kalfe sunno awo obege amadu sigi krafi kalfe amadi lajelike ambe fono bi ke badde mo nyama ne je awa ke badde amina muno do malana awa bo ka sabuge minye mawye u kan lazuru chama nana kendo kanga nyin ngalu ko ango ke ila kendo ko alaye adonin dima kendo ka foda dima kendo wa ko uluba me idakono kendo abe ulu nafa kendo ke badde shuna awa amsi fami ma awa o ya ango sokono mara fendo e awa bagadu awa ni ango ma ko wulu awa an sera wulu ma bi awa wulu ala pere awa
premier wulu farala n'a bɛ yala awɔ kebade a bɛ mɔgɔ dilan wa a bɛ mɔgɔ dilan wulu lanbɛrɛ an ka kuma kan ta sɔnni naam babu filɛ ta sɔnni bi dɔ kun dɛ wulu lanpɛrɛ cɛ kati gɛlɛnba muso kati gɛlɛnba tu t'a la ta t'a la n ka ni jebi n ko ni jebi la dɔn de bɛ baara kɛ jebi la dɔn kelen jebi la dɔn kelen kelen Allahu akbar ta sɔnni n'i ye wulu lanpɛrɛ sɔrɔ naam k'a baara k'a kɛ a kɛ i la i bi mɔgɔninfin de tugu n'i nɔfɛ de karisa tɛ fara n na wulu lanpɛrɛ de ka baara don n'i ye dayɛlɛ la wulu lanpɛrɛ cɛ minɛ fura don muso minɛ fura don i ka jɛ a k'a la minɛnw ta ka taa a ti taa ta sɔnni nin bɛɛ de bɛ kɛ bisimila arahmani rahimi la e tɛ wulu ye wulu ninnu n'i ye wulu ninnu sɔrɔ k'a lanpɛrɛ sɔrɔ e ta sɔnni ko ye kulubara de ye wulu ninnu kelen an b'aw cɛ katigɛlanw de minɛ la kɛ dɔgɔtɔrɔ wulu ninnu n'i y'a sɔrɔ k'a don kulubara kɔnɔ kɛntuba ɲaga k'a la a bɛɛ bisimila arahmani rahimi ye o a bɛɛ bisimila arahmani rahimi a la ta sɔnni ko diɲɛ lakile mana kɛ diɲɛ la diɲɛ lakile de bisimila arahmani rahimi o tiɲɛ moriw y'o fɔ o tiɲɛ wa moriw an bamananw an furabɔla an jotigiw an bɛɛ jɛlen bisimila arahmani rahimi ala sugu sago ni ko n b'o fasali mana tɔ kɛ ca ala sugu sago dɔgɔtɔrɔ nin diyara an ye awɔ o ye wulu lanpɛrɛ nafa nin diyara an ye awɔ i y'o fɔ anw ye ka sɔrɔ fɛn ma bɔ i ta la tiɲɛ don o ye dɔnni ye awɔ cɛfaden hali bi an ma fara i la awɔ k'an k'i ɲininka awɔ an b'o kɛnɛ kan awɔ ŋanabaro awɔ an bɛ se fɛn jumɛn ma awɔ nin ye kɔnɔ ye awɔ kɔnɔsubagaba awɔ ni maaw y'a ye awɔ u ye suya nkalon da kɔnɔ in na awɔ dɔw siran n'a ɲɛ awɔ an sera kɔnɔ jɔn ma awɔ gingin ala a kunkolo anw y'a ye anw t'a dɔn anw tununnen ta sɔnni karamɔgɔ babu filɛ ta sɔnni gingin ye kɔnɔ de ye awɔ kosɛbɛ ta sɔnni gingin kunkolo a bɛ baara min kɛ hadamaden na n'i b'a gindo dɔn dɔrɔn i b'a dɔn ko magoɲɛfɛn don gingin kunkolo an b'a ta kɛ baarakɛla ye mɔgɔ min tɔgɔ tɛ dɔn koro maa mun bɛ yen k'u tɔgɔ tɛ dɔn koro tɔgɔ tɛ dɔn koro u m'a dɔn ko kɔnɔ u tɔgɔ tɛ dɔn a la tɔgɔ tɛ dɔn olu ye ko dilanba ye nka u tɛ ye u tɔgɔ tɛ dɔn ni dabali dɔ ye su la i bɛ gingin kunkolo ta k'a wusu ni adamaden kunsigi ye a m'a kɛ kunsigi sugu sugu ye a ma kɛ kunsigi sugu sugu i ye ko daminɛ a b'i laban i bolo i ye ko daminɛ a b'i ɲɛ i bolo dɔ y'a bolo don ko dɔ la jago la a ma ɲa awɔ a y'o bila a taara baara la kɛ o ma ɲa awɔ a ko k'ale yɛrɛ nakun tɛ diɲɛ na bilen kosɛbɛ ala baara yɛrɛ a ye sa la a bɛ se baara in na garasiw b'a bolo a bɛ se baara bɛɛ la nka mɔgɔ ti t'a fɛ maa ti t'a fɛ mɔgɔ si t'a tɔgɔ dɔn an b'o baara gingin kunkolo la kɛbaden a barika nka muso kunsigi b'i kan cɛ kunsigi b'i kan ta sɔnni kunsigi ye fɛn de ye kunsigi ye fɛnba ye fɔɔnɔ ka sɔnni kɛbaden nin diyara n ye awɔ su in na i kumana awɔ i ye kɔrɔlenw i y'u jira an na awɔ k'a jira na k'a fɔ nin ka kɛ nin ye awɔ wa a bɛ ko ye awɔ a barika awɔ halisa an bɛ ɲɔgɔn na awɔ ɲininkaliw bɛ n bolokɔrɔ yan awɔ an bɛ se gɛliw ma awɔ karamɔgɔ ne ko gɛliw awɔ ale ye mun fɛn ye dɛ e tɛ gelu a ti fɔ ko gelu genu e salsɔni e salsɔni tɛ taa segu ba kɛbaden a bɛ fɔ ko gelu awɔ gɛliw kɔni kosɛbɛ gelu awɔ n'a y'a ɲɛ ju yɔrɔ hadamaden ni mɔgɔ min b'a la o ye mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a la kɛ hakɛ to a tɛ siran mɔgɔw ɲɛ dɛ mɛ n'a taara jama rɔ a bɛ maloya n'i ko k'a kɛ wuli k'i taama jama rɔ a tɛ se n'i ko k'a kɛ i taama ka taa mɔgɔ fɛ a tɛ se a sen bɛ fereke an bɛ gelu kunkolo ta k'a da ji la a tigi bɛ ɲɛ kun n'a ye kɛ maloya mɔgɔw mɔ ten a b'o dabila a tɛ siran mɔgɔ ɲɛ dɛ nka i bɛ maloya mɔgɔw mɔ i tɛ se i bɛ taa juru ɲini na mɔgɔ fɛ i tɛ se juruko kuma nin fɔ i bɛ wuli ten i bɛ gelu kunkolo ta k'a da ji rɔ k'i ɲɛ kun n'a ye gelu kunkolo i bɛ mun de kɛ k'a ta kɛ jebila dɔn k'a la k'i wusu n'a ye
usulado i b'a da ji la k'a ji sɔrɔ jebi la dɔ kan ni e muso y'a kɛ tita yala la i b'i ɲɛ jɔ i muso kelen dɔrɔn kobi ni muso y'a wusu dɔrɔn cɛ de b'i ɲɛ jɔ i kelen nɔ ni cɛ fana y'a wusu a muso tɛ mɔgɔ si jate n'ale tɛ o ye guele kunkolo ye a ta sɔnni ko kɛ ca i ko ma bi awɔ ko n'a ka di i bɛ se k'a bila bidon dɔ kɔnɔ ka gosɛ bila la i bɛ gosɛ o bila la i b'i da ko na i bɛ kuma min fɔ o de bɛ kɛ ko n'i ye kumakɛlaba ye ko kuma man di da kuma ka gɛlɛ i bolo i b'a da ji rɔ kɛ gɛsɛ suwa k'i da jɔsi n'a ye ka taa kuma fɔ jama rɔ jama b'i la kuma mɛn i ye fɔlikɛlaba ye e bɛ fɔli k'i la fɔli mɔgɔ si t'a dɔn k'i bɛ se fɔli la mais n bɛ dun se a la fɔli la i bɛ fɔli kɛ a tɛ mɔgɔ dusu minɛ i bɛ gueli kunkolo ta ka gɛsɛ sɔn a da ji la ka gueli kunkolo nin to a la k'i da jɔsi n'a ye i ye fɔli kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛɛ b'i jate Kifaden a barika awɔ ala a barika nin yɔrɔ diyara n ye awɔ i ye maa caman nafa sisan awɔ maaw ka nin kɛ nin bɛ kɛ tiɲɛ don a barika awɔ Kifaden hali bi an bɛ ɲininkali kɔnɔ awɔ Dubo awɔ an sera ale ma awɔ Dubo awɔ Kifaden n b'a fɛ an ka Dubo an ka a masala bɔ awɔ Dibo de kɔnɔ ye ni bi tɛ an ka siriku fɛn fɛn n'a bɛ mara a bɛ basi juguba n'a bɛ mara Dubo kunkolo de kɔnɔ. An na fɔra juguba ninnu. I b'a mɛn ko sulalajigi Dubonfin a bɛɛ bɛ mara Dubo kunkolo kɔnɔ. N'i y'ale mara Dubo kunkolo kɔnɔ an bɛ t'o bila an ka yɔrɔ la a bɛ juguya a bɛ basi juguya. N'i ye Dubo kunkolo kɛ k'a wusu a bɛ basi juguya. N'i ye Dubo kunkolo kɛ k'i yɛrɛ wusu mɔgɔ bɛ siran i ɲɛ. I ye Dubo kunkolo kɛ k'i wusu mɔgɔ b'i bonya. A ka fɔ n'an ka ŋɔɲɛkan ye wa? N'i ye Dubo kunkolo ta n'i ye Dubo kunkolo ta i bɛ ko dɔ i yɛrɛ ma. Dubo ka kɛkun dɛ ko kɔnɔ nalomaya ye a suti ye marifatigi kɔ. I bɛ taa marifatigi sɔrɔ a ye dakɛw faga a ye fɛn bɛɛ faga mais Dubo faga donso man ca o. O tiɲɛ man ca. Ala sugu so. Kifaden o diyara an ye. Awɔ. Su in na Kifaden bɛ ka fɔnɔ. Awɔ. Belebele i bɛ ka kɔrɔlenw ta kelen kelen. Awɔ. Ka maaw hakili jigin kunun na. Awɔ. N y'o de fɔ n ko n'a e sɔrɔ an bolo kɔrɔ. Awɔ. Ne bɛ nisɔndiya. Awɔ. Kanubaw bɛ nisɔndiya. Awɔ. Maakɔrɔ minnu b'an lamɛn bon kɔnɔ. Awɔ. Ayiwa olu bɛ nisɔndiya. Awɔ. Solo ayiwa fɔli jigin dɔɔnin. Awɔ. Kɛnɛ kɔnɔ su in na. Awɔ. Solo bolo jigin dɔɔnin. Awɔ. An bɛ se mɔgɔ ta bama ma. Awɔ. Kifaden mɔgɔ ta bama. Awɔ. Nin ye bama ye. Awɔ. Nin ye bama ye. Awɔ. Mɔgɔ ta bama. Awɔ. An ka babu an ka boli a kan. Awɔ. Mɔgɔ ta bama. Awɔ. Kifaden a mugunya. Awɔ. Nafa b'a la wa? Nafa b'a la. Bisimila. E tɛ sɔnni. E tɛ sɔnni. Ne ko jɔn b'i bila k'i kɛ ɲininka min na. Ɲininkali mun nana Kifaden a ka ca k'an ka belebele k'an ka ɲininka. Ta sɔnni. Lahi ka fɔ da b'i bolo. Ta sɔnni. Bama dɔnbaw b'a dɔn. Nsoforow b'a dɔn. Bama bɛ den 12 de sɔrɔ. Den 12 Bama de b'a sɔrɔ. Dɔgɔtɔrɔ. Ni Bama ye den 12 sɔrɔ. O den 12 nin i bɛ taa Bama so kɔnɔ min bɛ kɛ mɔgɔ tala ye a rɔ o ye 2 pe de. Bama bɛ den 12 min sɔrɔ min bɛ kɛ ko bɛ mɔgɔ ta o bɛ misi ta o bɛ sogo ta o bɛ tiɲɛni kɛ o ye misi Tɔbele la ila la ta sɔnni e tununa dɛ ta sɔnni k'a ka mɔgɔkɔrɔba dɔ ɲininka Segu hali Segu danga na Bama hali Segu danga la Bama ɲɔ mɔgɔ ta hali Segu danga la Bama misi ta Bama bɛ yen ta sɔnni o Bama o min bɛ kɛ mɔgɔ tala ye o bi kelen b'i da k'i ku don dɔ da tɔ kelen b'i da k'i ku don dɔ da i ma to Bama 12 ni t'a bɛɛ faga dɛ i bɛ taa 2 min ye i da ɲɔnkun minɛ k'i da sigi ɲɔnkun kan i b'o faga cɛ ni Segu b'a ɲankara fɔ i b'i bɔ k'a dɔn nin yɔrɔ in b'a la ni Kalaba yɔrɔ n'an tɛna fɔ n bɛ wuli k'a dɔn n ye mɔgɔ ta Bama minɛ de n b'o f'i ye mun na n tɛna tɛ kelen ye koyi n'i ye mɔgɔ ta Bama fɛ i fana ye donso ye koyi Bamakɔ b'a dɔn Kifaden ko bi mɔgɔ ɲɛmaa ne diɲɛ i y'a mɛn o mɔgɔ ta Bama
o de b'i da o la k'o la tasɔni tutala ni bama bɛ wuli sɔgɔmada fɛ e tasɔnna aw lafiyalen ni bamaw ye koyi aw dugu b'i jɛ ka sɔrɔ e dalen don bama tɛ sɔn o ma dɛ bama tɛ sɔn o ma dɛ sa tɛ sɔn o ma dɛ manɔgɔ tɛ sɔn o ma dɛ bama nin bɛɛ de b'a dɔn fayiri salatu bɛ bila tuma min na dono b'i kaba sɛ b'i kaba tasɔn ne yɛrɛ b'a fɛ k'e ɲininka i y'a mɛn e hakili b'a la n b'a fɛ k'i ɲininka de tasɔn k'i ni an n'an bɛnbaw ɲininka e hakili b'a la ko sɛ min b'a la nin ko sɛw bɛ kisili min kɛ fayirida fɛ e hakili la k'u bɛ kisi u yɛrɛ ma di u bɛ kama in pɛgɛ ka mankan ci sɛ b'a kama pɛ min kɛ k'a kɛ a bɛ taa ta fɔ larisu de la tasɔni n'i ye sɛ minɛ sɛ min bɛ kisi sɛ min bɛ kisi n'i taara mɔgɔ ka fɛn sonya don o don sugurɔ a kɛra 200 ye a kɛra 1000 ye n'i y'a sonya sɛ min bɛ kisi la so don o don ka sonya i n'a dɔn k'o don ko sonyali ye kojugu ye kɛfanden bɛ ka fɔnɔ su in na i bɛ taa sonyali kɛ fɛn ta k'a di ka donokɔrɔ ma i ka kɛ sonyali kɛ fɛn di donokɔrɔ ma don min na i ka sɛ ma o fayiri fa a tɛ kisi wallahi tasɔni fɔlɔ cɛkɔrɔbaw kɛ yafa ma musokɔrɔbaw kɛ yafa ma a tɛ bi fɔ ko dono kɛsi selen bɛɛ bɛ wuli ka t'i mago la fayiri talaw bɛ wuli ka t'i mago la e bɛ dono kɛsi kuma dɔn sisan de kibaruya tun le koyi e bɛ dono kɛsi kuma dɔn abada foyi t'a ye adamadenw ka jurumi kɔ ni tiɲɛ a kɛw cayara jurumu cayara haramudenw cayara tasɔni n bɛn'o tɔ kelen f'i ye n bɛ bama babu min kan i bɛ bama sogo ta k'a bila wulu kɔrɔ wulu t'a dun wulu a tɛ ba fɛn dɔ la mɛ a tɛ bama sogo dun ko bama ye tɔɲɔlikɛla ye olu kɛra hɔrɔn ye kibaden bɛ ka fɔlɔ su in na tasɔni ko bama ye tɔɲɔlikɛla ye walayi de bɛ nin fɔ an ye tasɔni e bi ko bɛɛ ye an ka jamana nin kɔnɔ mɔgɔ min si bɛ sanji 70 bi san 80 na dono tun mana kɛsi i bɛ wuli ka t'i bɔ kalabankɔrɔ yan ka t'i mago ɲɛbɔ ɲamakɔrɔ ka taa senu ka taa sirakɔrɔ nka sisan dono i tɛ dono ye ka kɛsi o tiɲɛ i t'a mɛn fɛn sɔnyalenw de ye ka jama ne ne jɛ u ye ka taa ɲɔ min sa sugu u ye ka taa ɲɔ min sa sugu rɔ u halala tɛ fɔ ne ye ɲɔ siyɛ bila buguda la k'i la ɲɔkisɛ k'a kɔrɔ k'a la balo i taara siyɛ bila buguda la a bɛ kɛsi kɔrɔ a bɛ kɛsi kɔrɔ o tiɲɛ i yɛrɛ la buguda la o tiɲɛ walahi o tiɲɛ n y'o kɔlɔsi i y'o kɔlɔsi gɔnna kelen in na sɛ bɛ kasi bɔn o yɔrɔ la misaliya a bɛ ten dononkɔrɔ kuranɛ a bɛ ten bama de bɛ taa i n'an tɛ na ka kalan a bama b'a fɔ ko bisimila rahman rahim i n'an tɛ na k'ale kaw sara fa sali ka bi ka wani harina sɛnɛ ka hɔla butaru a bɛ wuli ka taa fɛn nɔfɛ o y'a ka dabali ye o y'a la dɛbɛli ye n'a y'o kɛ dɔrɔn a bɛ fɛn nin sɔrɔ Allahu akbar sɔgɔmada fɛ tu ta la mɔgɔ mɔgɔ n'i tora kɛ i n'an tɛ na ka kalan don o don i tɛ sɔrɔ i da la tuguni na fɔ ni durumu kɛra i wolo la ko bɛ ɲɔgɔn na i n'an tɛ na ka kɛ yen dɛ nka a tɛ durumitɔ fɛ o tiɲɛ i y'a mɛn o tuma o ye bama ta babu dɔɔnin ala sago sago kɛmɛden su in na i bɛ ka fɔɔnɔ awɔ dɔnkɔrɔba anw bɛ ka a cɛ i kɔ awɔ a barika anw ko a barika anw ko a barika awɔ hali bi an bɛ ɲininkaliw kɔnɔ awɔ a nafamaw ani a kolonmaw awɔ ka a ta kɛnɛ kɔnɔ maaw ka cilen don awɔ k'an k'e ɲininka awɔ kɛmɛden hali bi a barika awɔ an bɛ se fɛn dɔ ma su in na awɔ o ye ŋunu ye awɔ kɛmɛden ŋunu awɔ ni a bɛ bɔ di la awɔ ŋunu awɔ anw mago bɛ a nafa la awɔ a mankutu anw y'o mɛn awɔ nka a nafa o tɛ anw kɔnɔ awɔ an sɔn awɔ an sɔn ŋunu nafa la ŋunu di bɛ bɔ fɛn min na kosɛbɛ dɔw b'a fɔ a ma ko gongan dɔw b'a fɔ a ma ko ŋunu dɔw b'a fɔ ko di bɛ bɔ min na awɔ kosɛbɛ tasɔni dɔw b'a fɔ dibɔjɔ tasɔni ni sutura banni ka sutura sutura wallahi sutura mɔgɔ nana fɛn sigi kan i dun b'a fɛ k'i yɛrɛ sutura kosɛbɛ i ma foyi kɛ mɔgɔ la mɔgɔ tɛ k'i bɔ a la i bɛ taa ŋunukɔrɔ ta k'i yɛrɛ wusu n'a a bɛ sutura da i kan ŋunukɔrɔ kelen kelen ŋunukɔrɔ kelen kelen nin tasɔni n m'a fɔ i ka taa suɲɛli kɛ dɛ
nka dugu bɛnna u b'a fɛ ka sutura b'i kan u b'a fɛ ka sutura b'i muso kan u b'a fɛ ka sutura b'i balima kan taa ŋununkɔrɔ ta k'i wusu n'a ye di bɛ taa ɲaga da ni kan dɔ de ye o de Ala sugu awɔ kibaden o diyara an ye awɔ hali bi an bɛ se fɛn dɔ ma awɔ faama a ka faamaya kɛ awɔ a ka faamaya dɔ ma fara ka fɛn ma bɔ a la awɔ nafolotigi a ka nafolotigiya kɛ awɔ fɛn de farala ka fɛn ma bɔ a la awɔ kibaden anw kɔnɔ banna awɔ fatɔ awɔ anw y'a ye sugufiyɛ la tile fɛ awɔ nka fatɔ awɔ anw m'a ye sufɛ awɔ a dɔgɔyara sufɛ awɔ a yeli dɔgɔyara awɔ fatɔ tilefɛ ye awɔ o ka ca awɔ nka sufɛ ye awɔ o man ca awɔ yala o ye mun ye tiɲɛ do kɛ an bilasira e ta sɔnni n karamɔgɔ an bilasira ta sɔnni bɛ fɔɔnɔ dɛ belebele fɔɔnɔ suina ta sɔnni n bɛ fɔɔnɔ o tiɲɛ bisimila ta sɔnni ne bɛ fɔɔnɔ kibaden ta sɔnni namu faamaw kɛ yafa ma o ka kɛ to nboloyonko nafolotigiw kɛ yafa ma o ka kɛ to tɔgɔtigibaw kɛ yafa ma o ka kɛ to senkolabaw kɛ yafa ma kosɛbɛ i b'i fatɔ ye tile fɛ di mais su fɛ i t'a ye ayi man di walahi fatɔmuso o fatɔmuso a b'i da tɔgɔtigi a b'i si tɔgɔtigi dɔ fɛ fatɔmuso o fatɔmuso a b'i si faama dɔ fɛ dɔgɔtɔrɔ ale de bɛ nin fɔ la ilaha illallah belebele bɛ ka fɔɔnɔ su in na la ilaha illallah solo la ilaha illallah ta sɔnni n bɛ yiri dɔn de o tiɲɛ walayi waso tɛ o tiɲɛ ni faama ka faamaya a sigala rɔ mɔgɔ bɛ k'i ba bolo faamaya bɛ na tiɲɛ nafolotigi a sigala rɔ nafolo b'a fɛ kɛ ban a sigala rɔ tɔgɔtigi a ka tɔgɔ b'a fɛ kɛ tiɲɛ a bɛ mun de kɛ a bɛ taa se anw yiri dɔnnaw ma Burama n'a faamaya b'a fɛ kɛ tiɲɛ a bɛ fɛ ka tiɲɛ kibaden an dɛmɛ Burama ka tɔgɔ b'a fɛ kɛ tiɲɛ tɔgɔ b'a fɛ ka bin Burama ka baara b'a fɛ kɛ tiɲɛ dɛ ne dun ye jamanatigi ba ye mɔgɔw b'a fɛ k'i ban nɔ an bɛ mun de f'i ye an bɛ taa sunsunifin den 100 ɲini sunsunifin kelen sunsunifin kelen an bɛ taa den 100 ɲini ka kɔɔri den 100 ɲini sunsunifin den 100 kɔɔri den 100 ka na n'a ye k'a baro sereturu o den 100 ka na n'a ye k'a baro k'a baro ne ka kɔɔri mugu bila la i n'a ka jamana fatɔmuso b'i la cɛ i la cɛ a la o kɔɔri mugu la n'i y'a kɛ i tɛ bɔ faamaya fɔ k'i sa k'o d'i ma fatɔ cɛman fatɔ cɛman faama musoman b'i nin k'a la fatɔ musoman faama cɛman b'i nin k'a la fatɔ musoman nafolotigi b'i nin k'a la fatɔ musoman tɔgɔtigi b'i nin k'a la e ta sɔnni k'anw ta yiri ye ne jɛ kibaden su in na i fɔɔnɔ la tasɔnni i fɔɔnɔ la su in na tasɔnni wolokuma ja ni cɛkɔrɔba tɛ kelen ye o t'o tiɲɛ ye olu tɛ kelen ye walahi olu tɛ kelen ye i mana fɛn fɛn dɔn hali ni n ko goya i ye n bɛ yiri dɔn a bɛ yiri dɔn kibaden awɔ o don ko an kɔrɔ ni turajalo awɔ an ye ɲɔgɔn ye tutubugu la awɔ a don a bɛ ka katikati la awɔ a ko nin de ye papsɔn ye wa garan bɛ n jira a la awɔ a ye mobili jɔ awɔ a ko a bɛ ŋanabɔ a bɛ a lamɛn awɔ a ko walahi bura a bɛ fɛn dɔn awɔ o don a y'o fɔ an ye ka bonya kɛ n ye ko walahi kɛfaden bɛ fɛn dɔn ko maliyɛn tɛ maa balolen de dɔn awɔ ko maliyɛn tɛ tɔgɔtigi balolen de dɔn ko n'a tɛ don min o don o b'a mankutu tasɔnni walahi turajalo ye mankutu tasɔnni ni maliyɛnw ma fɛn bila ne ɲɛ ni maliyɛnw ma fɛn bila ne ɲɛnama kan ni sara ma yafa mɔgɔ kɛ drapeau siri o tiɲɛ walahi o tiɲɛ walahi o tiɲɛ ni min ma min kɛ ɲɛnama ye ni sali kana taa drapeau bila kan dɛ ala sigi sɔrɔ awɔ kibaden o diyara n ye awɔ hali bi an bɛ se jiri dɔ ma awɔ o ko ko kaba ma mɛguru awɔ a bɛ cun ka firi yiri min kan awɔ an ko sanbɛrɛ jirinin awɔ ani jiri jumɛn bɛ yan awɔ ani farijɛ bo awɔ ko n'i y'olu fila basa awɔ kibaden alu na bamananya la dɛ nin bamananya ye tasɔnni ne bɔra yan ka taa Buguni awɔ n taara Buguni san bɛ na an t'a fɛ ka cɛkɔrɔba tɔgɔ fɔ cɛkɔrɔba suko fɛ n taara cɛkɔrɔba suko fɛ n taalen Buguni n taara sɔrɔ muso cɛsirilen u ye ka dɛgɛ kɛ u ye ka basi kɛ n nana tɛmɛ na mugu ko nin de ye Burama Bagayɔkɔ ye musow ma sɔn kɛ kuma u ye n fo ten muso ma na fɔ ma Burama an bolo y'an kɔ dɛ an ye dɛgɛ kɛ la Burama an bolo y'an kɔ dɛ an na dɛgɛ fin ta ye ne ma kuma tu t'a la ta t'a la
ne sanpɛrɛ yiri bɛ ne kun falikɛ bo bɛ ne kun ne y'a ji cɛni ma ko tasuma dɔ ta ga la dɛ a wale tasuma ta la kɛ sanpɛrɛ yiri sisi bila kɛ falikɛ bo bila ye u tilenna kɛ tasuma de a ma wuli daga tɛ wuli sanpɛrɛ yiri ni falikɛ bo de la a barika o de y'a to n'i taara muso sɔrɔ dumuni tobi la n'u ye dumuni minɛ maɲama muso la a bɛ fɛn min bila a kɔrɔ o sanpɛrɛ yiri ani falikɛ bo ye ni ne tiɲɛ ye ala sugu o de y'a to n'an ka kɔɲɔw bɛ kɛ an ka dumuni bɛ kɛ u b'a fɔ ayiwa ko an ka daga kalifa bɔ la tiɲɛ don ne fɔra maakɔrɔba kan u bɛ a kɛtɔ ɲini tiɲɛ don ni ne ye tiɲɛ ye ala sugu sɔrɔ a barika an b'i fo hali bi an bɛ wari min dɔn hali bi an bɛ se ɲininkali dɔ ma o ye bama a kɔnɔ bɛlɛ bɛlɛ min bɛ bama yɛrɛ kɔnɔ kibaden jamana in yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a mɛn Bamako Bamadu Bamani saba Bamadu bɛlɛ min yɛrɛ bɔ Bama kɔnɔ a mɔgɔw nafa b'a la wa nafa b'a la an karamɔgɔ an bilasira Tasɔni an bilasira walahi Tasɔni Tasɔni ko sɔrɔsiw ka yafa ma finitigiw ka kɛto ko finitigiw ka yafa ma an da sera finitigiw ka gindo ma Tasɔni bi olu bɛ nisɔndiya Tasɔni ko finitigiw ka hakɛto an ye caman ye kɛ k'i ka wari di mɔgɔ ma ko nɛgɛ haya foyi tɛ walahi foyi tɛ kamanagan min b'o dɔn kan bi Tasɔni ka t'i ka wari di mɔgɔ ma ko n bɛ nɛgɛ haya d'i ma karamɔgɔ min bɛ nɛgɛ haya gilɛ a karamɔgɔ man ca dɛ o tiɲɛ a man ca dɔw ko jɛnɛ ka ne Burama b'a ju don walahi n b'a f'u ye yɛlɛmɛ t'a la walahi n b'a dɔgɔtɔrɔ Tasɔni n'i nana don i den nana don surasiya ka gɛlɛ a donna kalan na a dun tɛ bɔ tugun a bɛ polisiya la a bɛ baara kelen a bɛ nsɛnsɛrɛmuya la a bɛ baara kelen a bɛ dugaɲɛya la a bɛ baara kelen a bɛ zoforoya la a bɛ baara kelen ni mɔgɔ nin bɛɛ ka baara ye baara kelen o tiɲɛ tɛ a bɛ nibɔ baara de mɔgɔ bi mɔgɔ saya kasara bi mɔgɔ kasara bɛ se ka don a la kosɛbɛ o tiɲɛ Tasɔni ni kasara donna la tu t'a la ta t'a la i bɛ taa Bama kɔnɔbɛlɛ ɲini n'i ye Bama kɔnɔbɛlɛ sɔrɔ n'i b'a bɔ i b'a bɔ bisimilahi rahmani rahimi bisimilahi ko caman kɛla dɛ bisimilahi rahmani rahimi n'i y'a bɔ i bɛ nsirala dɔn ɲini nsirala dɔn k'o bila a la nsira kelen n'i y'a kɛ Bama la dɔn nsirala dɔn k'a la i bɛ nɔnsi jalan k'a la n'i ye nɔnsi jalan k'a la tu t'a la i bɛ Ala minɛ alikuranɛ mana jigin ɲɛnɛ Tasɔni Tasɔni a sera muru la yɔrɔ ma Tasɔni muru y'a tiɲɛ dɛ wallahi tiɲɛ don ni alikuranɛ jigin ɲɛnɛ tu t'a la ta t'a la mɔgɔ sigira sogo kan i b'i jɔ ka n'a maloya ayi ni t'a la alikuranɛ jigin yɔrɔ la ka n'i sin tɛ k'i sigi sogo kan ka dun dɛ awɔ cogoya b'a la wa moriw b'a fɔ ko bisimila an t'a an sigi ten dɛ o y'a sɔrɔ kɔngɔ b'an na kɛfɔden an bolo ka deli ayi u b'a fɔ ko ko Tasɔni na yan sa i b'a k'i komi i ma sigi yɔrɔ dɔ i b'a dɔn kolo caman ye sogo min kan i b'i sigi an bɛ nin don hakili n'i taara alikuranɛ jigin yɔrɔ la ka n'a ɲɛbɔ sogobu fɛ dɛ kolo caman ye min kan ni ɲi min sigi ko damadɔ k'a fɛ sogo tulɔlen to yen n tɛ mori ye o kɛ so rɔ komi e de bɛ nin fɔ an ye ka n'i ɲi sigi alikuranɛ jigin sogo kan Ala bɛ t'i ɲininka o la sini a baraji Ala b'i ɲininka o la sini i b'o sogo wo ta kɛ Bama kɔnɔbɛlɛ ta n'i ye Bama kɔnɔbɛlɛ ta k'a bila i kun bisimilahi rahmani rahimi i b'a bila i kun ten u b'a fɔ marifa mana jɔ i la u b'a fɔ ko fifa ni de bɛ mɔgɔ bɔ fifa la ni kunsigi jugu tɛ yen ni ɲɔgɔnna tɛ yen mɔgɔ kunsigi fɔlɔ ni bara tɛ alikuranɛ jigin yɔrɔ sogo a kolo a ɲɔgɔnna fɛn tɛ yen n'i y'a sɔrɔ i tɛ don gɛrɛgɛrɛ ko foyi rɔ wallahi alikuranɛ jiginni ɲɛnɛ kɛ Bama kɔnɔbɛlɛ sɔrɔ ka ni alikuranɛ jigin sogo bila i kun i taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la gɛrɛgɛrɛ ko e na sen bɔ a la tintigiw ko bi k'a barika k'o di finitigiw généraux ko bi k'a barika n'i y'a mɛn marifa min b'u bolo nɛgɛ ni a tasumalama de bɛ bɔ mais k'i kisi a ma o de ye fifa ye fifa de ju ye nin Ala sugu sogo kuma mana caya kisɛ kɛ k'a la Ala sugu sogo kabaden mɔgɔ ɲɛma hali bi a barika awɔ
suna ibe ka fono awɔ belebele on be ka cɛ i kɔ awɔ maaw bɛ ka balo a la awɔ a barika a ban an bɛ se fɛn jumɛn ma awɔ n'an donna kɔrɔfɛ jamana kɔnɔ awɔ a ka ca ye awɔ Algérie awɔ a ka ca ye awɔ an bɛ ɲamɛ an bɛ a ta awɔ ɲamɛ yɔrɔ jumɛn ko don awɔ ɲamɛ a ka banakɔta awɔ dɔw ko k'a bon awɔ nafa b'a la wa nafa b'a la kɛ anw kɛla ɲama don sa o jabari Simbo i bɛ kɛ fɔnɔ dɛ jabari Simbo i bɛ kɛ fɔnɔ dɛ Simbo i kɛ hakɛ to ko ko kɛ gɛlɛn diɲɛ rɔ muso ka sutigɛ n'a de kɛ gɛlɛn jabari i ye maa caman miiri diɲɛ bi walahi ni gɛlɛya bɛ maa caman kan bi Simon dɔ b'a fɔ ne muso a sɔnnen ne ne muso a bi ko bɛɛ kɛ ne n'i bɛ i ni muso bɛ da n'a bɛ kɛ siɲɛ bɔ a tɛ den barikama sɔrɔ i ye o tiɲɛ ne ka kuma tɛ dɛ dɔnnikɛla ka kuma wala n'i ma fɛn di don min o don ɲɛjugu bɛ jɔ i kɔrɔ n'i ma fɛn di a tɔ filanan ye jumɛn ye muso ka soteli muso mana sote ni den o den ye o tɛ dentɔ bɔ tugun nka mun b'i ni i kisi nin ma ni muso b'a la su waati ma se a tɛ sɔn i bolo su waati ma se a tɛ sɔn i bolo a tɛ sɔn a bɛ problème caman f'i ye kunkolo bɛ tila e ka taa bɔrɔnin dɔ kalaba nin n bala manganin don n bala manganin na taar'o fɛ yen i kɛ ɲaamɛ b'o ta n'i b'a ta i b'a fɔ ko bisimilahi rahmani rahim kuli ya ayyuha al-kafiruna la abidu ma rabiluna wala antu abiluna ma abidu wala nabidu ma bantu wala antu abidu ma abidu wala nabidu lakum i kɛ ɲaamɛ bɔ 7 kɛ muso b'a kun da yɔrɔ min k'a don i li kɔrɔ i b'a f'i muso mɔ ten k'a ka da a tɛ sɔsɔli don a rɔ e bɛ ɲaamɛ bɔ de dɔgɔtɔrɔ alikuranɛ kolon ni o bɛ basa a b'a baara kɛ la ilaha illallah ɲaamɛ bɔ nafa filɛ nin belebele su in na awɔ yan sɔn awɔ an ka du a mara cogo la yan sɔn Simon i y'an lafiya Simon i tɛ gindo kalaba kibaden Simon ne b'a fɛ k'e yɛrɛ ɲininka namu kibaden Moriw yɛrɛ b'a fɔ gindo ma cogo di gindo Moriw b'a fɔ gindo ma cogo di kibaden bilasira n'i y'a mɛn morikɛ fɛ k'a ye tafsiri la tafsiri tɛ dɔwɛrɛ alikuranɛ ne mago ɲɛ yɔrɔ dɔɔnin kɔ koyi o tiɲɛ ye wa mɔgɔ min da tafsiri la a bɛ kodɔn ka tɛmɛ ko tiɲɛ tɛmɛni ka babu ye belebele n y'o de fɔ n ko kibaden n ko n'a y'i ye an ye alikuranɛ kolo an y'a mago ɲɛ maa ye n y'o de fɔ n ko n'a y'i ye an ye nasi tigi ye kibaden dɔnni finma ani dɔnni jɛma ala ye a kalifa i la i ko ni jɛma ka jɛ a la bobo ala y'ale da ka kɛ buna adamaden ye ka kuma ka a tigɛ a la kibaden an mago bɛ bobo kunsigi a mago ɲɛ bobo kunsigi a bɛ se ka ko kɛ wa a bɛ ko kɛ an bilasira Simon n'i ye bobo kunsigi sɔrɔ tu t'a la ta t'a la kurunkɔrɔ filili kurun sigilankuru a sen karilen ka bɔ a la an b'a fili a bolo i b'a fili sen min kerilen kɛ bɔ a la k'a fili a sen kerilen ni bi to ta ten i b'o sisi ka bobo kunsigi ta ka nin sisi a kurunkɔrɔ sisi k'a kɛ nasi kafe boite kɔnɔ k'i la bulonda tigɛ k'a don ye mɔgɔ ma taa suɲɛli kɛ ala b'a minɛ tu t'a la ta t'a la kurunkɔrɔ de b'o kɛ n'a y'i la bolifɛn ta a b'a boli fo k'a sen keri hali n'a y'i la moto ko fifin a t'a dabila fɔ moto k'a faga Simon i t'a da a ma bagan degun sɛbɛnma don dugu la awɔ bobo kunsigi de bɛ kɛ kunsigi ani kurunkɔrɔ de filɛ ka dabali kɛ hali u b'a fɔli min kɛ ko ɲɔ nson sɔrɔ ka a jɔlen jɔ tɛ dɔwɛrɛ a bɛ kɛ bobo kunsigi de la o de y'a to Simon an ka lawale maakɔrɔ tun bɛ yen awɔ porte kun t'u ka da la ka talitigiw ka du kɔnɔ tiɲɛ don nka u b'a fɔ ko maa kana don kogo fɛ awɔ k'u t'o fɛ awɔ nin de a ju de ye nin kibaden a barika an ba n'o tɛ awɔ an tun tununnen tiɲɛ don an folilen awɔ e de bɛ nin fɔ anw ye tiɲɛ don an bɛ bɔ a nɔ ma tiɲɛ don hali bi an bɛ se fɛn dɔ ma awɔ o ye nansarabile ye awɔ ala y'a da ni k'a cɛ ɲa awɔ n'an k'a ma ko tubabu awɔ kibaden tubabu kunsigi awɔ yala a bɛ se ka ko dɔ dilan anw ye wa tubabu kunsigi bɛ mago ɲɛ kɛ kibaden anw mago b'a la mago ɲɛ fɛn de an bilasira baro ladɔn kelen i bɛ baro ladɔn ta kɛ matulu ta kɛ tubabu kunsigi k'a la i bɛ don tubabu baara tubabu i b'a kɛ k'i mu tubabu t'i bila o ye tubabu kunsigi ye baro yiri dɔ de ko baro o ladɔn de bɛ a baara kɛ
est-ce mo kike fono sa singo fono ha kibade o dira anye awo alisa amba fiye ko adibi ko abarka awo ni wadi ngono awo ne grafe aka fiye do ni ndama awo ami segi tu ami do kena kono awo aywa nti basi awo ngana baro adibi ambe ale kena kono aywa nti basi awo kibade ne grafe ni wadi na ibi fiye do ni bo asingro awo aywa ende basi awo suma korobaya awo ubeka ngana saba ubugo tama wati kendo ame ngana baro ambe ale kana kono awo limono ubeka name suina awo ubeka tomoninke awo ubeka lameninke awo ubeka jatmineke awo amise ningalu koloma doma awo ke fade manifin awo dodo la ningela bisoro awo iboto awo kibita nyenaje kero awo wali boto awo kibita baraka yoro awo kifade wali boto awo kibita sugufiala awo ifarla fininga balika fara awo eki kleno ye katano ye tarife awo oki farla finin kala ka tu ila awo kifade yala kololo bala wa kololo balake amla sira ta soni ni fɛn b'i bolo k'i t'a ban cogo dɔn awo e ke fani t'i la k'a kalaban nafolo b'i bolo i tɛ nafolo nin tiɲɛ cogo dɔn i t'a ban cogo dɔn i farila fini t'i kana tigɛ k'a kala hali ni pɔrɔtɔ fitinin don Allah akbaru ta sɔni n'i b'a fɛ mɔgɔninfin u dalen bɛ i la u kɛ npɔrɔ t'i yɔrɔ ten k'i k'u sago ye e k'i sigi sen na sabara kan bani lajida sabara kelen kelen ni e k'i sigi a kan bani kabako fila i k'i fa su dɔn k'i ba su dɔn a bɛ kɛ i komi danganden Allah akbaru n'i ye ɲininka la o yɔrɔ fila o yɔrɔ ala sugu tɔgɔ o diyara n ye awɔ an bɛ se tiga sankuru ma awɔ tiga sankuru awɔ sikasogow de b'a fɔ awɔ ko tiga a sankuru awɔ anw ko tigaba awɔ Bamakɔ ya awɔ an ko Banikɔnɔ tiga awɔ ayiwa an b'a fɛ an ka kuma awɔ tiga a sankuru kan awɔ sikasogow la tigaba awɔ kɛfɛden a mago ɲa awɔ a mago dilan awɔ an bɛ lamɛn tiɲɛ don u b'a fɔ ko tigɛba awɔ tigɛba awɔ sikasogow b'a fɔ ko tigɛ sankuru tiga sankuru tigɛ min b'a la kisɛ saba bɛ fara kelen kɔnɔ o tiɲɛ don ta sɔni a ye den e y'a don kalan na awɔ a kalan awɔ a bɛ taa kalanyɔrɔ la a tɛ taa ni foyi ye a tɛ segin ni foyi awɔ a hakili kɛ gɛlɛn a hakili kɛ gɛlɛn tu t'a la ta t'a la i bɛ taa tigɛ sankuru ta tigɛ sankuru n'i y'a ta an ka kɔnɔ dɔ bɛ yen ko soloni i bɛ soloni sisi a sisilen ka tigɛ sankuru kisɛ saba saba bila a kɔnɔ i b'a ni soloni sisilen min ta ka kɔgɔ fitinin k'a la i b'a ɲimi kɔgɔfin kelen kelen kɔgɔ kelen ni kɔgɔfin i y'a di den ma a hakili bɛ na ten net hakilija fura de ye soloni ni tigɛ sankuru ye den mun hakili man di lakɔlidenw mun hakili man di an ka nin d'u ma olu de t'a ɲɛ o diyara n ye u mana don kalanso la u hakili kɛ ɲi mɛ n'u donna kalanso la kalan bɛ bɔ u hakili la ni tiɲɛ tigɛ sankuru de don kɛmɛden hali bi a barika awɔ ɲininkali o b'an bolo kɔnɔ yan awɔ an bɛ se jiri dɔ ma awɔ a jiri amadu da a sera a jiri ma awɔ a ko maa minnu wolola zeri donya fɛ awɔ olu ka jiri don awɔ sunsunfin awɔ a jiri a bɛ n bolo kɔrɔ yan awɔ sunsunfin awɔ kabako sunsun awɔ sunsunfin awɔ a babu an bɛ se ka kuma kan wa awɔ bisimila ta sɔni sunsunfin aha mɔgɔw yɛrɛ de y'a fɔ k'an kɛ kuma sunsunfin kan maaw ko ten k'an ka kuma kan ta sɔni aha kɛ hakɛ to naamu o t'aw ta ye o awɔ o t'aw denmisɛnninw ta ye sunsunfin t'aw ta ye cogo di gabaden ko fulaw y'a kɛla ka misi gɛn muso fila b'e bolo ayi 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 sunsunifin muso filatigiw de t'aw ye kulɔri ninnu ta don
ala tasoni I tate sunsuni fiye famori tate babulu babulu be kala anno gangwe non kala tadu non I tate sunsuni fiye famori tate dore te bulu musoni kelego dore te favori bulu musoni ko favori ya fane kuna tin ko ale ti muto yara fu famori ma bagati muto yara fu ko kele mi ya bulu ko le balbo ko famori wala e ma ke bele ko kai ayaba ko ya wada amata bele ti rola yame tasoni muso flatigu de tawye I mana ta muso koroba fe I kai ni tarafitini fe I mai I mana ta fitini fe I kai I be mun de ke I bi ta susuni finta ala donta ala msado fe muso mana ko muso ti kolifu ula kolifu sugusugu nya do muso kolifu te muso bolo bleu kedo tasona antununa afrelo koyi folon aka bamana muso si aw yere la segu kaw ubi sebe waya de ci sebe waya tiendo nu sebe waya ci nu se mi ka ko na iba mi ibu se jele ti pat na to kele jokolo yi jokolo ndeti nogobo anu borofu anu bore wo jokolo mu ibita ota wo kolifu ibuta muso ka kolifu a segafile iba jisholo ka ke buteli kono suzuni fina do ibi akala ke selji minene muso la siribu sira ba beki wallahi la jida tutala tatala ni ma se ko ke I ma ta muso koroba fe kai ni tara fitini fe mai ibi soni ke denena fin bo ka nyimi koro fifi min kɛ an ka bɔgɔsow la I mago bi ko la I b'o sɔrɔ wa hali sisan ni mago bɛ butɛnɛ fin an bɛna kɔli fɛn ni bɛɛ la a sɔrɔ ni ma don gana ni ma don misala I ti dabo ni ma don kurale I ti dabo ganana I ti dabo misala la tatoni I dabo misala la I dabo ganana gora ka ye baro labɛn ko ngela baro ka du ye yame o yɔrɔ la I be ala ne be sunsunin fina donta alamsa do fe I be ni kala I be selji min na bi blati Allah boro ala sugu ala ye awo barka awo keba do ni yoro awo I an tiga ni yoro ina awo an ba fo ka barka awo note ni ma chama bo adabulo ka tiendo amena se fedo ma awo ni fɛn kɔrɔ baye awo an ka du belebele kɔnɔ awo anw b'a dulonle fileni na awo an ka bulon kɔnɔ awo an b'a dulonle awo an ka du kelen-kelen kɔnɔ awo dugulen dɔw ko sinsin awo dɔw ko filani sinsin awo dɔw ko wasafunɛ awo ani kafunɛ awo karamɔgɔ a kuma duuru la awo a sɛbɛkɔrɔ duuru la awo ko yala ko sinsin awo tiɲɛ don wa tiɲɛ de sinsin namu sinsin e bɛ taa sinsin sɔrɔ tasɔn e b'i jala ye sinsin na e b'i joliya la de sinsin e b'i jeliya la an bɛ dege mugu ye sinsin ti sɔn a bɛ sɔn ni jala de jala kelen ɲɔkɛnɛ ɲɔkɛnɛ tasɔn k'i kɛ bamanankan kalan dɛgɛ kɛnɛ anw de b'a fɔ o ma ko jala o de jala ye n'an bɛ taa soba cɛkɔrɔba fɛ a la sɔnnikɛ yɔrɔ an bɛ taa ni jala o de saɲɔ dɛgɛ saɲɔ dɛgɛ tiɲɛ don o de bɛ kɛ sinsin sɔn tiɲɛ don o sinsin mu n'i y'a gulon I ka da la filanin bɛ n'a tɛ bana o tiɲɛ filanin cɛman tɛ bɔla musoman ɲɛnɛ sinsin tanya y'a ye koyi tiɲɛ don darokan de tun bɛ fɔ a la ka ɲɔkɛnɛ k'a kɛ a nalen cogo min na ko k'a kɛ e t'o dɔn n'a kɛ sinsin sɔn ka fi a fɔ n ye n bilasira sinsin de bɛ sɔn bisimila rahmani rahim ko k'a kɛ bakɔrɔnba ka bokɛ ye dɔ kɛ na dɔn namu fɛ bisimila rahmani rahim k'a kɛ bakɔrɔnba ka bokɛ ye dɔ kɛ na dɔn namu fɛ bamanankan den nin ye ten cɛbɔrɛ n'o y'an kɔrɔlenw ye ninnu tun kurula ni sinsin cɛkɔrɔba de bɛ taa ten ka taa sigi cɛkɔrɔba de bɛ taa sigi hali ni t'i seri I bi bisimila rahmani rahim k'a kɛ bakɔrɔba ka bokɛ ye dɔ kɛ na dɔ ka namu fɛ ne dugule k'a bi dɛ tasɔni walahi an ma nin mɛn tasɔni anw ma nin mɛn tasɔni e de b'a nin fɔ tasɔni n'a tun y'a sɔrɔ ko farafin adamaden k'an bɛ taa ala ɲininka kɛsɔn na an tun bɛ taa ala ɲininka bisimila rahmani rahim kun na o tiɲɛ basitigi jotigi bɛɛ bolo ma dala ma y'a mɛn maa n b'a fɔ k'an tɛ ala fɛ mɛ a bɛ bisimila rahmani rahim a b'a mago ɲa kebaden hali bi a barika
mɔgɔɲɛma su na i bɛ ka fɔnɔ awɔ anw bɛ ka a cɛ i kɔ awɔ an ma deli la ka kalanden u bɛ lamɛnni na u bɛ sunɔgɔ u bɛ tɔmɔni na awɔ su na sisi awɔ sisi cayalen don awɔ nka n ti baasi ye awɔ an bɛ se jiri dɔ ma awɔ kibaden a jiri tɔ tɛ se ka fɔ abada awɔ fo i ka a fɔ a tɔ jugu fɛ awɔ o y'a bamanankan ye awɔ maaw ka kɛ to awɔ a jiri awɔ an ko jutuguni jutuguni awɔ karamɔgɔ a jiri awɔ a maaw famana u m'a mɛn awɔ ka dugulenw u b'a dɔn awɔ jutuguni awɔ karamɔgɔ a nafa awɔ jiri jumɛn don dɛ jutuguni man ɲi dɛ bisimila jutuguni man ɲi dɛ tasɔni dɔw b'a fɔ ten ko baara t'u minɛ awɔ mɔgɔ ka ca ko dabali tɛ se ne la bilen ko dabali tɛ ne minɛ ko yiri cayalen ko ne ko yiri cayalen dɔw yɛrɛ bɛ nin fɔ a muso ye muso yɛrɛ dɔw b'i tulo dun ten yiri min tɔgɔ ko juturunin tasɔni sabara min nunjuru tigɛ ko fila kɛli fa fili bɛɛ da lɔ a fili le fa bala ni ɲamanton kan ɲamanton kan aw jɛra k'o da bɛɛ bilen muso mɔgɔ jɛlen k'a fɔ cɛ y'a fɔ a fadenw ɲɛnɛ k'a fɔ a somɔgɔw ɲɛnɛ n tɛ muso nin fɛ n y'a haramu n ye nin kɛ tan i bɛ taa jutiginin ta kɛ n kɔsɔ k'u ta a bɛ taa segin a muso ma Allahu akbar n'i ye jutiginin ta kɛ n kɔsɔ tasɔni bɛ fɔnɔ tasɔni bɛ fɔnɔ dɛ tasɔni bɛ fɔnɔ dɛ tasɔni bɛ fɔnɔ dɛ tasɔni bɛ fɔnɔ dɛ tasɔni mɔgɔ b'a fɔli min kɛ ko baara tɛ minɛ tiɲɛ tɛ dɛ tasɔni n bɛ kuma dɔ f'i ye ne Burama ka kuma don n'i ko ko baara t'i minɛ e ka taa muso ka galadon yɔrɔ dɔ ba gala kelen kelen nin tasɔni ni ne taara muso sɔrɔ galadon na ne t'i taa o kɔ muso min bɛ gala don ni ne y'a ye dɔrɔn min bɛ sigi a kɛrɛfɛ fɛn kasara ko gala kasara ko o de bɛ ne waaju tasɔni a fɔ ko mun na muso min bɛ galadon kɛ dɔ b'u bolo u bɛ gari nin ta ka finman kɛ k'a kala a b'a don ji rɔ a bɛ suma a bɛ bilenman kɛ k'a kɛrɔ tigɛ i mago bɛ couleur min na i b'a fɔ galadon na a k'a kɛ ten dɛbɛli tɛ wa cɛ o cɛ y'i tulo kɛ soma la k'a fɔ i ye ko dɛbɛli ta ma a b'i ta kɛ walahi o cɛ i y'a mɛn o juturunin an b'o ta kɛnkosɔ k'u ta sabara min nunjuru donnen cɛ nin kɛ se k'a mɔ sabara min nunjuru donko fila kɛlen i b'a kɛ a bɛ se k'a mɔ kosɛbɛ ala sugu sɔrɔ sagotigi ala ye awɔ Kibaden awɔ a barika awɔ an bɛ se fɛn dɔ ma awɔ maaw ye baraki ci anw ma awɔ k'an k'i ɲininka awɔ alimɛnkaw awɔ olu ka kɔrɔfɔ bɛ yan awɔ Faransi awɔ olu ka kɔrɔfɔ bɛ yan awɔ u ko an k'i ɲininka awɔ k'an ka kuma awɔ turuba kan awɔ ninnu ye maaw ye olu sigilen bɛ nanzara jamana kan awɔ nka olu b'an lamɛn internet la awɔ o y'an ka kibaruya kɔni sɔrɔ awɔ ko turuba awɔ ko vraiment ko i ka segin a kan tugun awɔ ka olu bɔ dibi la awɔ bon ni kuma kɔlɔma yɔrɔ ni lamɛnbaaw y'a tɔmɔ an kɔ awɔ ni a n'an ka don dɔ fɔta bɛnna awɔ wajibi don an k'u bɔ fili la awɔ Kibaden ko k'i fo awɔ ko k'i barikada hali bi k'i sara o tɛ olu bolo awɔ ko nafolo tɛ k'i sara tiɲɛ don nka ko ala ka si awɔ hali bi ani kɛnɛya ko ala k'a kalifa ani i la amina amina ko turuba awɔ ko an ka kuma mɔgɔ ɲɛ kan tabarikɛla bisimila tasɔni nin diyara ne ye Amadu terikɛ yɛrɛ dɔ a bɛ Alimaɲi de a bɛ Alimaɲi kosɛbɛ a bɛ yɔrɔ caman u caman ye telefɔni caman kosɛbɛ ko Burama ko kuma turuba kan a tɛ turuba n bɛ kuma turuba kan tasɔni kɛ hakɛ to bisimila i bɛ n kɔni fɔ yɔrɔ ninnu ye saranyɔrɔ ani segubɔ ninnu cɔbɔni ani Madu Sangare jumɛn ka turu ani Turuba Seydou u bɛ mɔgɔ waaju dɔnkili la de o kosɛbɛ u b'a fɔli min kɛ ko sutoro n bɛ kuma turuba de kan e taara jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ i fa bɛ yen i taara jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ i ba bɛ yen i ba nana bana k'a sɔrɔ e bɛ jamana kɔnɔ i ma se ka na i kɔrɔkɛ banara k'a sɔrɔ e bɛ jamana kɔnɔ i ma se ka na o bɛɛ banara bana t'olu ma a ye taa n den nɔfɛ a ye taa n den nɔfɛ bana ma se ka ban fo ba sara k'a to jamana fɛ i taara jamana fɛ a tora o cogo ɲɛ kɔrɔkɛ sara ba sara fa sara ka sɔrɔ u bɛ jamana fɛ e nana so kɔnɔ e nalen so kɔnɔ sa e m'i bolo don miliyɔn nɔ miliyɔn bɛ tiɲɛ i m'i bolo don 500 rɔ 500 bɛ tiɲɛ i ba banabaatɔ ale kisira a ye taa n den nɔfɛ a ye taa n den nɔfɛ ne man kɛnɛ
tasoni bamana ma foyi kɛ gansan o tiɲɛ aw fɛ bamanana ni banara bana juguyara u bi mɔgɔ bila k'a taa denmuso nɔfɛ ka na ko bana juguyali nɛgɛsotigi bi t'i ba i muso ni ta kana k'i fa ka bana juguyali u bi taa cɛ ni ta kana k'i kɔrɔkɛ ka bana juguyali f'i kana o la de o tuma bɛɛ sara ka sɔrɔ e mana sugo na i m'i bolo don fɛn min na a tɛ ɲa e m'i bolo don fɛn min na i bɛ mun de kɛ ka taa se dubɔdala ma baara si tɛ ɲa i bɛ mun de kɛ i bɛ taa ba biɲɛ ɲini ba biɲɛ kelen ba biɲɛ kelen kelen nin i bɛ taa san ka toroba la dɔ ɲini k'a susu ka ba biɲɛ k'a la k'a nɔɔni i b'i ko a la sunama b'i bila ko n'u ye ɲininka ko ba biɲɛ de y'a la kari ye kɛmɛden bɛɛ bɛ ɲama dɔn ka tɛ ɲamana kiri dɔn y'a mɛn ne ɲamana kiri Batamo de b'a fɔ ten ko dɔ ye ɲama dɔn k'a tɛ ɲama gɛnfura dɔn tasɔni ne sigilen filɛ so kɔnɔ nin an baw mun bɛ yen a n'an faw ani karamɔgɔ min bɛ yen min bɛ se ka ne kalan san 100 o de kɛ ca nka y'a fɔ ma kari min bɛ n'o k'a fɔ o de tigi t'a kɛ o tiɲɛ kɛmɛden karilen don soɲina an bɛ se a ma soɲina a nafa soɲina a mɔgɔɲa soɲina mun fɛ don dɛ kɛmɛden ko bi tatɔni an bɛ ŋanabɔ i y'a mɛn ko k'an da sera baro ma an balima mɔgɔ 3 bɛ fɔlɔ ni bi tɛ o muso tɛ t'i minɛ a la an ka jamana nɔ siya saba tun bɛ yen ni bi tɛ a muso tɛ t'i minɛ i t'a mɛn b'a la ko muso ko darakira ko mugu y'a muso minɛ i tɛ t'o minɛ kulo la a fɔ siya jumɛn o siya jumɛn namu fɔlɔ bɔbɔ muso tɛ minɛ a la o tiɲɛ bɔbɔ cɛ fɔlɔ sinafɔ muso tɛ minɛ o tiɲɛ fɔlɔ miyaga muso tɛ minɛ a la miyaga o kelen kɛmɛden 3 ni wulibali tasɔni tu t'a la ta t'a la i bɛ ala minɛ so ɲinɛ i bɛ taa so tu t'a la mɔgɔ y'a kɛ cɛ min kɛ di ye cɛ min i bɛ cɛ min nɔfɛ i bɛ muso min nɔfɛ n'i y'a ye muso k'a fɔ i kɛ hakɛ to muso ɲɛnama n'i y'u ka mɛn ko a ka farida finigolo k'a ka dugu ko ka dugu k'a kana ye maa fɛ k'a kana ye mɔgɔ fɛ muso ka farida finigolo a tɛ sɔn ka tulonkɛ kɛ n'a ye n'i ye so ɲinɛ sɔrɔ ba sen fila tigɛ ka ɲɛfɛ sen tigɛ ka kɔfɛ sen tigɛ ka kunkolo tigɛ ka ku tigɛ i b'a bɛɛ sisi i bɛ farida finigolo k'a la tasɔni i ka li yɔrɔ min b'a la i mago b'a la i bɛ taa bila yen muso tɛ yen ten ni ala cɛ hali n'a muso taara jamana wɛrɛ muso bɛ segin kɛmɛden y'a barika ni cɛ fɛnɛ don n'a ye kansarabu jala nin sɔrɔ a bɛɛ tɛ kelen de ana kurusi jala i kansarabu jala kɛmɛden walayi e ka jinin panolo na siɲɛnu bi don a siɲɛnu bi don yɔrɔ min na an bɛ siɲɛnu fara kɛ bɔ a la baara in kɛra bon kɔnɔ kɛmɛden baara bɛ bon kɔnɔ a baara de bɛ nin kɛ walahi ne ɲɛ o tuma sabara min nunjuru tigɛ ko 2 kɛlen u bɛ taa kala ka taa da o kan i bɛ segin ma wa tasɔn nin bɛɛ de bisimila rahmani rahim wa ntuba ɲaga de bɛ nin bɛɛ kɛ fɛnɛ ala sigi so sagotigi ala ye kɛmɛden hali bi an b'a fɔ a barika waati ale y'an dan dɛgɛ ma tiɲɛ don waati a kuruna tiɲɛ don dakuruɲɛ laban min b'i fɛ k'a fɔ ayiwa an k'o da mɔgɔw tulo kan waati kuruna tiɲɛ don tasɔni an bɛ mɔgɔw fo kosɛbɛ an ka jamana fo ka dugawu k'an ka jamana ye an bɛ nin min na yarabi ala kɛ lafiya don an ka jamana an ka mɔgɔw bɛ kɛ fɔ i ka bɔ min ɲini kosɛbɛ yarabi an ka silamɛw ala kɛ fɔ ka bɔ don an ka jamana ala kɛ lafiya don jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana kɔnɔdenw maɲuman don ala kɛ fɔ ka bɛn don an ka jamana kɔnɔ ala kɛ jamana minɛ ko ɲuman d'an ma ala kɛ sutura don an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka fɔ ka bɛn don an ma ala k'an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ jiri ala sugu sogo sagotigi ala ye kɛmɛden nin diyara an ye nimoro nin kun ye ŋanabaro ye ŋana a ka ŋanakan fɔ kɛmɛden ale tun b'an bolokɔrɔ yan an b'o bila nin yɔrɔnin na a ka tɛmɛ nin kan Sala Mamadu